An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la situma bi ntɛnɛn ye dɔ fɛrɛnkɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 juillet kalo don bi o tile 4 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ seliba kalo ye an b'a ladan ka fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ jumadon Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sɔmɔnɔkaw ye o dozorakaw tun ye siganama dɔ minɛ siganama in ka taa di fanga ma Masina olu segitɔla jariwala tigilamaw nan'u daw ɲɛ ni ka se ka maa 3 bɔ naani na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ɲugunkaw fɛ yen jariwala tigilamaw alamisa sufɛ ni ka dugujɛ juma na u ye wulikajɔ kɛ ɲugun pɔn ka taa mini dɔ ye fo nin yɔrɔ in na mini kɔni ma se ka bɔ fɔlɔ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na gɛrɛntɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sigilen tun b'an ka jamana kan CEDEAO ka lajɛrɛ kununko o waliyara an ka jamana kɔnɔ na gɛrɛntɛ min tun bɛ gɛrɛntɛ wulila ka bɔ an ka jamana kan kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la banangaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Buguni marabolo kɔnɔ na juma dɔ wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ye mairie datugulen kɔfɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw kun sabatira taa kɛra ni mairie ye wulikajɔ kɛba dɔw taara ka taa mairie na ka maa minnu nana ni mairie ka taa wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasaba balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko Sɔmɔnɔ wulikajɔ kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnena i ka dɔn ka dozoraka minnu bɛ yen alamisa don olu y'i ka dɔn k'a fɔ u tɛgɛ da siganama dɔ ka siganama in minɛnen kɔfɛ u ye wele bila fanga ma ko fanga ko k'a to yen a ka si ni dugu jɛra u ka se ka taa ni a ye Masina u y'a kɛ ten dugu jɛra u taara ni maa ye Masina olu natɔ la jariwala tigilamaw nan'u kunbɛn maa minnu taara ni maa kofɔlen ye u natɔ la ka n'olu kunbɛn dɔrɔn k'olu bɔnɛ u ni na yaasa ka nin piratigɛ d'a ma Mohamɛdi Mɛnta ka bɔ Kacɔna ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan ale b'a ɲɛfɔ an ye e ye jɔn ye Mohamɛdi Mɛnta ka bɔ Kacɔna ne ye Sɛnɛkala de ye Kacɔna yan Mohamɛdi Mɛnta an ye kunnafoni sɔrɔ jumadon Sɔmɔnɔ dozodaga min bɛ k'olu ye wulikajɔ kɛ k'u tɛgɛ da siganama dɔ kan ko siganama in a ko fara fama ye ko fama ko dozow ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye Masina k'u taara n'a ye ka taa siganama in di u natɔ la ko jariwala tigilamaw ye u kunbɛn ka mɔgɔ 3 bɔ naani na a ko kɛra cogo di u ye mɔgɔ minɛ siganama in ne minɛ misiw nɔfɛ don ma misiw ɲɛ ka misiw gɛn ka na Sumana dozodenw de bɔra ka misi kunbɛn k'a sɔrɔ minnu bɛ misiw nɔfɛ ka na u gurubu don olu nana ka na bɛlɛmɛlɛ da ka mɔgɔ ninnu kɔnɔ jarisuw nana ka na yɛlɛ an ka dozow kan dozow de ye mɔgɔ kelen sɔrɔ ka minɛnw na tɔw bolila u ye kumanda de wele masinɛ ko ka taa nɔfɛ k'a b'u bolo yen kumanda ko k'u k'a siri ka si ne dugu jɛra u bɛna nɔfɛ u y'a siri ka si dugu jɛlen u kumanda wele kumanda ko mɔgɔ ti ale bolo ka n'a nɔfɛ k'u k'u jɛ u ka taa n'a ye taalen kɔnɔ mɛ bɛn taalen na nka kɔsa dɔ an ka mɔgɔw labanna ka limaniya ka taa ni mɔgɔ ye ka taa duma Masina Taramani Kulibali Lasina Mɛnda Yusu Kulibali u ma na n'a ye Mamari Konare olu de taara ni mɔgɔ ye ka taa duma taara maa in di kumanda ma u segitɔ la nana sɔrɔ jan da mun ɲɛ dugu yɛrɛ so dara Sumana siraka ani bugu wɛrɛ cɛ tuma wulada fɛ kɛra ɲɔgɔn na ye mɔgɔ 3 kɔni bɔna n'a nin na Lasina tora la Mamari tora la Dara tora la mun kɔni bɔra o kɔni de bɛnna ɲamatu cɛra o m'o ye o de kɛra la maa kisiden ye n'o Yusu ye o de bɔra sɔrɔsiw kɔni welela ne ci bila u ma k'u ka taa u ka manu ma gɛn u ma taa sibiri an run dara an y'a sɔrɔ Sumanakaw kɔni jija ka sunu ta ka na Sumana an taara u dɛmɛ kɛ janaja ka sibiri sɔrɔsiw de nana an tilalen kɔ janajara f'a fɔra k'u ka na an dɛmɛ janajara olu kɔni nana sɔrɔ an tilala u ye dugawu k'u taara an faralen ɲɔgɔn na Lasina ye ne yɛrɛ binakɛ anw taara o kɔni ka sanga bila Kulebugura o ye Kulebuka de ye anw taara o sanga bila ye ka dugawu kɛ kunnafoni ne kɛra tan Abdulaye Kulibali ni y'anw ɲininka an b'a fɔ fanga ka janba semara parce que e ye mɔgɔ wele ko nana i kana diya a ko a tina i kana nɔfɛ ne ma se ka na a tigi taalen jan dara o ɲɛ an mu faamu o la e de y'an wele nana ye n'a a taara di e ma jan nana da o tigi ɲɛ maa 3 bɛɛ sara ye an sigara fanga na tiɲɛna a y'an kamana gan dɛ Abdulaye Kulibali ka nin ko to senna yalima maa bɛ se ka sigi ka fɔ basigi a kun b'o kan wa basigi ko kɔni a kuma bɛ ka fɔ an tulo kɔrɔ nka anw dan da la ni jarisu kɛlɛ in kɔnɔ daga de bɛ anw da la yan Tongolongura Lotan Wɛla Somana
mugu b'anw dara su ana tile wa an b'a ka weleli kɛ anw kɔni tɛ kɛ place kɔni yara ni ɲɛmɔgɔ kɔni m'a lajɛ anw ɲɛ tɛ bɔda yɛrɛ la ko in na ban dogo dɔ saya kɔni bɛ yan sa maa 3 maa 4 o de bɛ ka sa anw fɛ yan an tɛ ka kuni jusi sɔrɔ Ablaye Kulubali min yɛrɛ bɛ na tura n'o tɛ maa 3 in ka marifa n'a moto taara n'a bɛɛ ye u bɛ ne yɛrɛ kisɛ mun b'u bolo u y'a ta k'a bɛɛ ci u la u dalen la ye kisɛ foroko bila u ka taa jamana donso bɛɛ kɔni nana janaja in na an kɔni ye janaja kɛ an sigi ma ka jamana lajɛ fɔlɔ n'an bɛna a kɛ cogo min na ma kɔni ye nin basigi bɛna jamana in kɔnɔ cogo cogo ala k'a nati an balɔrɔ ka fɔ ni tun Mohamed Mentai ka bɔ Kacɔna Masina marabolo kɔnɔ na bɛɛ kama ko ma an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala jamana in basigi na lafiya ala ko jamana in ni ka bila sira kan n'an bɔra ye ka lɔn ka fɔ ɲugunkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena i ka dɔn ka fɔ Dugabugu ale marabolo kɔnɔ ye o bɛ marakala fɛ min i ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔ kɛra pɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ɲiga dɔn ka fɔ ɲugun pɔn ka taa i ka dɔn ka fɔ mugujugu dɔ ye kabini alamisa fo ka na se an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi mugujugu in kɔni a ma bɔ wa o sira kelen in dun ye sira de ye bɛɛ bɛ tɛmɛ o de fɛ ka t'i mago dilan yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma Umaru Kulubali ka bɔ ɲugun ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Umaru Kulubali ɲugun. An ye kunnafoni sɔrɔ ko alamisa don ko jadiwaleya tigilamaw k'u taara mini dɔ don n'o ye mugujugu ye ka taa don ɲugun pɔn na a ko kɛra cogo di? U nana mugujugu don ɲugun pɔn na kabafiɲɛ wuli alamisa fitiri waati fɛ u nana ka na mini don an ka pɔn na an denkɛna dɔ ni mini ye ka sɔrɔ ka n'a kunnafoni di dugu kɔnɔ dugu wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka taa pɔn garidi ka si don sugu la an ye faama wele ka ɲɛfɔ faamaw ɲɛna u ko k'an ka a garidi k'a fɔ mɔgɔ si kana tɛmɛ fɔlɔ ni dugu jɛra k'u bɛ mɔgɔ bila ka n'a lajɛ samedi u nana ka n'a lajɛ u y'a lajɛ u taara u ko k'a bɔ o bɛ kɔfɛ ka na mini kɔni ma jukɔrɔ hali sisan mini b'a jukɔrɔ ne yɛrɛ taara ka taa ɲɛ jɔ k'a lajɛ yɛrɛ de a donna bi cogo min na k'a bɛɛ lajɛ a b'an Dugabugu cɛ pɔn de la nin n'i yɛlɛla pɔn fɔlɔ ka filanan a tile bɛ fɛ Dugabugu côté fɛ hali sisan a b'a la mɔgɔw bɛ taa ni ka segin la pɔn sanfɛ wa? mɔgɔ bɛ taa ni ka segin la pɔn sanfɛ ani Dugabugu cɛ sira wɛrɛ t'an bolo n'a sira tɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ dugawu ni sarakatiw don ala kana wuli n'an ka maa ye yiri ka se ka na ka n'a bɔ teliya kɔnɔ kulomajɔ kɛbaa minnu y'a kɛ u ye tile falen kɛ ka da ɲɔgɔn u bɛna mugu ci an ka mɔgɔ la foro kɔnɔ ka segin an kɔni bɛ wele de bila faamaw ma u k'an dɛmɛ ni sécurité yɛrɛ bi sɔrɔsi dɔw tuma ni cɔngɔni fa fɛ depi olu kɔni wulila ka ban o kɛra anw ni hɛrɛ faralen ɲugun yan kuma b'an b'anw fɛ dɔrɔn an bɛ wele bila faamaw de ma u ka dɛmɛ don an ka dugu la depi anw ka baara daminɛ ɲugun yan an ma deli ka wuli ka taa diɲɛ maasi nɔfɛ i ka yɔrɔ la k'an bɛ taa kɛlɛ k'i fɛ u bɛna an kama de n'o tɛ an ka wuli ka taa mɔgɔ si kama fɔlɔ an bɛ laɲini min kɔni k'u fɛ u ka sabali an ma fɔ ka mɔgɔ si la k'u bɛna tɔɔrɔ lase an ma yan. An balɔrɔ ka fɔ ni tun ye Umaru Kulubali kan ye ka bɔ ɲugun u y'a fɔ cogo min na fɛn min bɛ yen n'o bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan wulikajɔ ka kɛ hali bi lakana ka se ka kologiriya n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la bi basigibaliya kɔnɔ o bɛ ka cogo ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in ala ka minɛ jugu la basigi lafiya ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ gɛrɛntɛ tun b'an ka jamana kan kabini sangajan n'i y'a sɔrɔ o kɛra i ka dɔn ka fɔ CEDEAO e ka dɔn olu kɛ hukumu kɔnɔna na o min kɛra maliden bɛɛ lajɛlen sigilen tun bɛ ka kununko lajɛ o lajɛrɛba min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra maa bɛ se ka fɔ lajɛ k'a kɛra maliden fan caman ka nisɔndiya koba ye n'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an bariko n'o ye gɛrɛntɛ min tun man kan a wulila ka bɔ an kan nka fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a wulila ka da o kan a yirala k'a fɔ furancɛla fanga min b'an kun na o maa si kelen tɛ yen min bɛna se ka kɛ ka dɔn fanga nataw kɔnɔna na ka fanga ɲini an b'a ladan k'a fɔ ko nin kɛra maliden dɔw fɛ ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'o yɛrɛ de kɛcogo ɲɛna nka dɔw y'a yira k'a fɔ k'o min kɛra tiɲɛ yɛrɛ ka k'i k'a dɔn ko bɛ ngalama da maa caman ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye nin baara min kɛra an bariko kɔni wulila ka bɔ Mali kan o baara min kɛra Sidi Kulubali wulila ni ka don dugu kɔnɔna na k'a ka kuma bara di maa dɔw ma dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. An bariko wulila a ɲɛna a diyara an yɛrɛ de minnu y'an kunna nin tiɲɛ yɛrɛ la ka d'an ye u ka to an kunna hali n'u ma wuli yɛrɛ a ka d'anw ye parce que u ye fɛn kɛ an ɲɛna vraiment masakɛ caman tɛmɛna an ma deli k'o ye quoi bon u bɛ taama na sira min fɛ o de ka d'an ye k'a fɔ k'olu ti présenté o kɔni o ma diya anw ye an bariko nin kɔni y'a sɔrɔ gɛlɛya b'an kan ka kɔrɔ ne yɛrɛ kɔni tɛ se ka gɛlɛya foyi fɔ ko an bariko nin se ne ma. Filifɛn Jakite an bariko wulila o diyara an ye walayi ala ni ce ala ni kira ni ce an ka ɲɛmɔgɔ ni ce a diyara ne parce que ne bɛ farini ne yira sukaro ko 6000 tulu bidon 5000 farini bɔrɔ 5400 ne b'a yiran ka yiran ne kɔni tɛ fosi sɔrɔ jɛgɛ fana ni an tun b'o kilo sa 160 o kɛra 240 ɲarɔ o ka gɛlɛn koyi n'a wulila kɔni an bɛ ala fo k'a barika da. Abu Konate Nada Sidibe o diyara an ye bawo an ye yiriden bara la an bɛ tɔɔrɔya dɔ kosɛbɛ mangoro ni yɛrɛ a bɛ tiɲɛ an bolo a wari tɛ bɔ an bɛ sɛgɛn yɛrɛ le. est-ce que Amarko nɔ yan Amarko an sen b'a la dɛ bawo sugu man di ni sugu man di dɔrɔn an kan ka wari sɔrɔ min bolo o ko wari ta ye ko yala kɔni ko tugun ne ɲɔgɔn na a ma nɔgɔ a bɛɛ kelen de di Amarko n ko na a diyara an ye dɛ a diyara an ye yɛrɛ la a wulila a diyara an ye hali bi ala k'a kɛ hɛrɛ de. Ne tɔgɔ Burama Tarawele Amarko sigira an ka fɛn minnu to an fɛ n'o dɔ fara olu gɛlɛya kan k'o kɛ sinsin k'o k'a dama Amarko ye ka ma sɔrɔ Amarko nanu sɔrɔ an bolo yan mais n'a ma ɲɛ ko Amarko wulila ka o fɛnw to yen nɔ donc u fana kan k'a lajɛ ka hinɛ an na dɔɔni ka nɔgɔya k'an ye
ye ko amargo willa ka banga nga fanga gano ye me u ba ka fere ka ma ale be ko amargo bi u ye amargo sizanga fen goro mun mu buluka me wulla tle gona to mu fana ka laje ka no ka ma tle gona ni na ma do amargo wulla tle gona folo de akone fara ka wulila ma ale be gele ba nona sitan sogoba wallahi ane so jalen do wallahi an se walen do pasa gele ya ba nga fembe ka gele mina wari tiga bola an torole no wallahi a jara ni de bro mare amargo wulla to yela le ka ga fama ko ran ndi sey fama yala bile bi sey yala de no amnu ma nga jamana jo amo bululila ko amo te am siga sey ko chugum na amo to la de amo be am avase mal la ko anasi yara me kai aga siga mo nyini ka kai mo ko misiga nga jamana avase ko mo ala ga amargo ne jamana gele amargo te ndugo ko amargo na amargo wulla mina yesau kenan jara chama mini jo ko amargo kasura amargo te da nyere de do al na jigina strategique parce que chama mi aka gele ya turu da ko amargo te de anyere de mo de do ya no ambalona ka foni tu en fasule daw kanye siri kulwala le ka kuma barala ame femi fo yarabi ala jamana intasenyuma basi lafia ko nyasi maliko na dunga fala sabatile gele jugo munu mandala ka balagele kele ose masarmani ala ka jamana mblo mene kono nambura ye mi bi gele mi banga jamana kono kerenena no jade wala tigilama o yoro chamana ka marfata ka nyasi mauma dobi akor ke no ye bengai o bara munu mike gele o de bala walma gele o tala bara yere dozo olu yu sendo bara la chomina o pma mimbe na jabi mena ka boda na masaku Mahmoud Boudjounglé ale bo nyefo angalame ya que dozo ye malfata sentayando parce que armée de tunti ni armée té anga moyen ka dogo mais anya malfata pour que anga population sécurisée ni ye koro jatemine koro ni begra o tekelen koro kaw be siglembe plein de camp donc jadisiu de nana armée tunti sorasi min tumbe janka bo wolu willa sorasu tumbe yoro chaman na wolu te bouger dozo yere de u yere démerder ka duguni garder maintenant chef de village do be wolu de willa pour que ka ko ka ben ka ke pour que kala be se ka ban ben nuna o ya ben ke antese awma afuna kana se amma antese aw dogonawma afuna kana se amma donc chef de village de o négociation ke ka o ben de ke mais o ben kele o ma ke ben yere depuis a ketuma o de tin o de mais mo nuga ben kan c'est de to we jago ya chef de village ye ben kan signé parce que dans ambassade population de tomber dans ambassade balo armée de ba balo bi façota fait mimbe dans les théâtres d'opération olga peja état de ba balo maintenant population villageois min tomber dans ambassade balo dugutigu de willa ko bon dozo mako ay malfabla o ye koro marade donc ko lui ben kan signé olu ni mo nu ke ay malfabla donc ni e ma malfabla ko ga bo o ga dugula dugutigu yere de côté dugutigu chama yo de fo na o kera olu hakla basigi bena hale même o don dugutigi min fagara jala sogu o jala sogu dugutigi ni yere atuni o de fo ko ga malfabla mais aujourd'hui mo nu ye janfa mo di maintenant ale mi ya fo ko ga malfabla o mana ale fana faga kuro ka mo chama dozo min bolla kana ida ba mo aka jani mo keme flay ne chama ide so kati donc wolu be malfabla maintenant aujourd'hui hale kiri min tu yo ga kambaye dozo tu ye malfabla o accord teo accord janfa accord do ambalona ka foni tu Mahmoud Boudjounglé ni tu ali kanye o kofe segu boli jamana inkona na wuliga do bakera le fe ni mabwe sufru lay don aucun otimale de bolo ka se ka damsanu franyonga ka marfa minu la u se ka na utega di faso ma choko mina abe baraka ministre so menia sur ka baranya snime chefoni kambema o segu boli ale reba hakla di jadi walayn akana kele choko jumende la angalame ati se ka bantan ka malien man tega di nyoma terusu ban chala de nu ban chala ande bu ko fo mais ni ko no mbalma de do ou ben singire do anana an ni marfama donga edum bada e terrorisé edum bado jadisi do anana an marfama na mais e bada ka barawe pour ka ta ira fangala mura soro su kelenga mura anture ka mura mine mer mu minena terrorisé do bala abu don uba don anya daruka anya daraka wiya laja ayanya briduma asrana ka gere soro su la ka fo soro su ye nimbala mais asrana mu ya mataka dan ulu kilime tlaka na hamne tun ka sura su tale ka tana e tirusi mo bisaba nyogona blala ka sura su reta do ko tirusi do bamana ko duna nyekli ka boko mekati yelike parce que muna sura su ta don u bekele parce que jadi su tellement que u ka kegun nu nana dugu muna u ba fo bo ibi bomoshi jaya ibi kurshi tike oh bon ni kurshi tikera bomoshi jaya na ni sura su nana population bebiti u bebe marfabla u budugo abono e marfabla e sura sketsa donc ni nte jadisi ou ben ni jadisi parce que bebo mo shiga jabe ga kurshi tikere no fanga manana abta ni fanga manana kana to fanga ka ta ga sori ma juguira na be jera ka juguira jugu be na ka bo chala al ni mo wera na efaga saya manana dom na furatala mo depuis mana jian kono ibi sa dogumna ikana sa domna bella tikere no ala bulu mais ni sran saya israna saya mistaka itikisi saya takito meri minene sisa
merin kun ɲɛ bɛ denmisɛnnin dɔ la a yɛrɛ b'a dɔn jadisi a kun b'u yira dɔrɔn a kun b'a fɔ nin ye jadisi nin ye jadisi ye u bɛ minɛ ka bɔ a la mais u siranna k'u yira bɔ siranya o de bɛ na ni problème ye o de y'a to ne bɛ sensibilisation kɛ ne b'a fɔ n balima fulaw ye jugu fɔlɔ mun b'a anw yɛrɛ fulaw kan o ye jadisinw de an balodan k'a fɔ ni tun ye Segu Boli ni tun ye Ale Kaɲe a fɔra cogo min na jamana yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen tɛgɛ da takunda kelen na bɛɛ ni kelen ya k'o sabati jamana in kɔnɔ na an bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na n'an bɔra ye sariya kisɛ dɔw taara ka taa CNT ɲɛkɔrɔ n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ minisiriso bɛ yen n'o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana danbe ni seko ni dɔnko ani danbew lakilenni an bala ka fɔ minisiriso fɛ o minisiri yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ an dogolen la ale tun bɛ kɛnɛ kan a taara CNT maaw ɲɛkɔrɔ u ye sariya kisɛ in na 8 ɲɔgɔnna u ye 2 de ta a la n'o dɔ i ka dɔn k'a fɔ an danbew n'an ka tabiyaw ka taa se kalanko ma o baara minnu kɛra Manguma Gabriel Konate ka taa se Adama Jarani bɛɛ lajɛlen kalama Ben le cerveau olu b'u hakili di sariya kisɛ in talen kɔfɛ an k'u lamɛn. An y'a ɲini gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to an ka fɛnkɔrɔ minnu ni u bɔra an ka jamana kɔnɔ n'o y'an danbe ye ni a taara diɲɛ fan wɛrɛ fɛ olu ka lasegin ka na. An y'a ɲini fana gouvernement fɛ a k'a jate minɛ k'a lajɛ an ka seko n'an ka dɔnko bɛ se ka kalan an ka kalansow kɔnɔ cogo min na k'a daminɛ kalanso fitininw na fo ka taa se kalanso belebelebaw ma. An y'a ɲini k'a faamuya fana an y'a ɲini gouvernement fɛ fana a ka dɔ fara seko ni dɔnko musakaw kan an ka foroba nafolo cɛ la ka d'a kan wari min bɛ di ko ka seko ni dɔnko baara n'a ye a wari tɛ mago ɲa. An y'a ɲini fana ko an ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen an ka sengula minnu n'an ka dɔnkotigi minnu bɛ yen ko fɛɛrɛ ka kɛ olu fana ka se ka dɔn lakodɔn ni an b'a fɔ olu ma ko patrimoine vivant humain. Maa caman de bɛ yen min ye arabukan kalan anw ka jamana kɔnɔ parce que a b'anw ka kalansenw fɛ arabu kalan b'a la ka tɛmɛ ni kuranɛ kalansow ye ka tɛmɛ ni madarasa kalansow ye donc o kama maa min bɔra nin kalanso ninnu na yɛrɛ o ka ca ni maa 100,000 ani maa 10,000 baɲango ye donc ka se bi ma ni kɔ jamana ko a ma nɔgɔya kɛ olu ye u ka baara sɔrɔ ko la u ka bɔnɔgɔla ko la donc a bɛ se ka contribuer jamana yɛrɛ ka basigibaliya la surtout ka kɛɲɛ ni anw ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ dɔ ma bi kɛlɛ min ye dansago wale kɛbagaw ye u bɛ ɲɛsin kɛ généralement ka ɲɛsin maa minnu ma o caman ye minnu ye nin kalan ninnu kɛ donc o de y'a to hakilina jagabaw kɛra kabiri 2015 2016 donc bi n'a sariya sera ka taa nisɔndiya ko don. An balodan k'a fɔ ni tun ye Manguma Gabriel Konate ka taa se Adama Jara Ben le cerveau ni tun y'olu kan ye sariya kisɛ in tali la ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o yɛrɛ tun taara i ka dɔn k'a fɔ sariya in tali ɲɛkɔrɔ ale ka minisiriso n'o de ka laɲini ye baara ninnu ye o ministre Andogole Gindo ale yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira baara in sen fɛ an ka lamɛn. Bi bi in na Mali ka élément du patrimoine culturel o den 4 élément matériel o de inscrilen don UNESCO ka registre kɔnɔ. Plan national bien fɛn caman fana de classelen don dans le patrimoine culturel national. Alors o élément min bɛ yen a bɛ taa 286 ɲɔgɔnna na. Alors olu bɛɛ bɛ yen. Donc nin loi in dabɔra de ka a lakanali renforcer au plan juridique. Concours minnu bɛ organiser olu sen tɛ y'a la kosɛbɛ k'a sababu kɛ concours minnu bɛ kɛ tubabukan de la ayiwa baara bɛ kɛ tubabukan de la donc si bien que olu garijɛgɛ concours ko la a ka dɔgɔn kosɛbɛ ayiwa u dun ye jamanadenw de ye ayiwa tɔw ye kalan kɛ cogo min na olu fana y'a kɛ o cogo kelen de la ayiwa donc ni fɛɛrɛ ma ɲini u ka ko la u dun ka ca u b'u sigi so kɔnɔ ten de wa nin cakɛda in de sigira pour que ka fɛɛrɛw ɲini la u ka baara ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. An balodan k'a fɔ ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ni laadaw timɛni ma Andogole Gindo ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na ɲini fɛn ala k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye jamana ka bila lafiya badabada o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kunnafonilaw tɔgɔ la lajɛrɛba min n'i y'a sɔrɔ n'o sigira dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la o sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ hakilila caman taara a kɛnɛ kan ka se ka waleya caman bɛ k'olu bila sen kan kunnafonilaw yɛrɛ gɛlɛya minnu b'u sɔrɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka wulikajɔ kɛ ni gɛlɛya bɛ kunnafonidila min kan ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka kɔkɔrɔ don fɛn fɛn gɛlɛya ye ka se ka na ɲɛfɔliw k'a la fɛɛrɛ fɛn fɛn kan ka tigɛ ka se k'o ko sigi sen kan dɛmɛɲɔgɔnya min kan ka ɲɛsin jamana ma ka tila k'o baaraw sigi sen kan min ye ka kunnafonidila to a ka baara la ka gɛlɛya ta ka ɲɛsan ma walima f'i k'a kɛ tan k'u bɛna fu siri o danna o kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ Amido Sampi ale b'a hakilila di ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sen fɛ an ka lamɛn. Kunnafonidilaw ka nin kɛnɛ kɔnɔ ɲuman de don u ka fara ɲɔgɔn kan k'u hakili falen falen u ka baara taabolo la parce que u ka baara a tɛ ka taa nɔgɔya da ye a bɛ ka taa gɛlɛya da de don o don ko kura de bɛ fara kan min b'a to fɛɛrɛ tɛ k'u la jɔyɔrɔ tɛ k'u la
donc n'u ma fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ foyi ti ɲɛ a bɛ ɲɛ n'u sera ka hakilila jagabɔ ka sini lajɛ parce que u ka baara la kunun bɛ lajɛ bi bɛ lajɛ pour que a sini dilan n'o ma kɛ foyi ti ɲɛ parce que ko bɛɛ b'olu de bolo bi. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Hamidu Sampini tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na min ye ka dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw fɛɛrɛ bɛlɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se k'u kɔkɔrɔ don k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ baara min dabɔlen filɛ Ala ka bila sen kan min bɛ yen n'a bɛ kɛ siratigɛ jɛlen ka ɲɛsin ɲɛta ma kunnafonidilaw olu ka hukumu kɔnɔna na n'o tɛ gɛlɛya dan don k'o sɔrɔ kɛ baara yɛrɛ i ta di b'a kɛ kɛcogo yɛrɛ min na k'a sɔrɔ kɛ gɛlɛya caman ye fɛn bɛ yen n'o bɛ fara bɛlɛlen kan a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi Ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ min ye zone reporter ye k'a dɔn k'a fɔ o maaw olu ye wulikajɔba kɛ jumadon o wulikajɔ kɔni u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni u tɛna sɔn k'u ka yɔrɔw cili ko minnu kabini olu kɛra kabini sangaja u sigira fɛn bɛɛ fɔra nka an bɛ yɔrɔ min ko bi hali bi ko tabɔndɛ sibɔndɛ wa wulikajɔ k'o kun b'olu ka tuguni u y'a yɛrɛ ka f'u bɛna wulikajɔba kɛ min bɛ n'a tɛna dogo u ye bɔliba kɛ o fara ɲɔgɔn sen fɛ maa camanba tun bɛ kɛnɛ kan u ye kuma minnu fɔ an y'a dɔw ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ Fode Dunbiya kuranɛ dugutigi ka kuma lase la dugutigi y'an bila ka na kuma wɛrɛ tɛ yen k'an ka n'a da mɔgɔw tulo kan k'a fɔ ko kɛlɛ min daminɛlen filɛ nin ye ale b'a nɔfɛ bi a b'a nɔfɛ sini a denmisɛnw ko an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni a fɔra k'an ka bɔ su an ka bɔ su an ka bɔ o su la n'a fɔra k'an bɔ wagati o wagati an ka bɔ parce que a y'a yira n'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna ni kɛlɛ kɛ an nɔ na an minnu b'a kɔnɔ anw de b'a kɛlɛ kɛ. Ne tɔgɔ ye Bubu Kulubali ne ye seni dugutigi ka conseil dɔ ye an bɛ kɛlɛ min na nin ye k'a ɲini jama fɛ an k'an basigi an kana tigɛ an yɛrɛ lo nin min daminɛlen ye nin ye. F'u ye tarata don ubiyɛn lundi don n'u ma kan fɔ an ɲɛna mercredi u bɛ taama su ka yan. Ne tɔgɔ Fuseni Keyita ne ye Falajɛ dugutigi ka conseil jama min m'aw bɛɛ lajɛlen fo jama min bɛ yan ne ko fama minnu b'an kunna fama tu cira aw b'u fɛ wa fama tu cira aw b'u fɛ wa président tu cira aw b'u fɛ wa président ma fɛ tu cira wa an tɛ jigin o tu cira. O tuma na papiye t'olu bolo kana yira an na k'a fɔ an ye an ye bɔ nin don ye an bɛna so ci wa anw b'a dɔn dugukolo ye gouvernement ta ye mais a ma k'a kɛcogo la dɛ. Ne hakili la Asimi na don Asimi ko badaw bɛ ta k'ale bɛna maliyɛn bɛ bila i ka droit kɔnɔ mais o tuma na anw ka droit de ye k'an ka so ci ya wa anw ka so ci ba tɛ fila ye dɛ Asimi de y'anw ka so ci. An b'o kɔnɔna la minisiri kura mun na bɛ ko Jamena ɲɛfamina ye télé la o don ko an ka papiyew ye faux ye ko papiye faux de b'an bolo ale ka du papiye jumɛn b'a la jɔnkɛ y'an ka du ci papiye jumɛn b'a la jɔnkɛ somɔgɔw bɛ da salama a faso bɛ yen u ka t'o papiye minɛ k'a lajɛ ne hakili la mairie de district de sigilen don o papiye la o papiye kelen de b'an bolo an ka permis bɔlen don an bolo n'ale ta ye faux ye o kuma anw fana ta ye faux ye ne ta tɛ faux ye an ta tɛ faux ye. Wa an bɛ mun ɲini a fɛ à partir d'aujourd'hui an kana fɔ mɛn a da la n'an ye fɔ mɛn a da la an bɛ taa a yɛrɛ ka so ci puisque a yɛrɛ ka so ye faux ye. Fanga foyi tɛ maa si la ni Ala kelen tɛ fanga bɛ Ala kelen dɔrɔn de la Mali sigilen ni sisan cɛ faama joli fɔra kɔ u bɛ u ta kɛ u tɛmɛna minnu fana b'u ta k'u bɛ tɛmɛ. Ne ye Sirakɔrɔ dugutigi ka conseiller Ablaye Traoré ka bɔ Sirakɔrɔ Nketana yɔrɔci a tɛ jamana jɔ yɔrɔci a tɛ jamana si jɔ donc a bɛ fɔ ɲɛmɔgɔw ye u ka sabali yɔrɔci ni anw bɔra yen bi ta ko n'u mɛ kuma u bɛna taama maanifinw su ka yan parce que anw ye jamanadenw de ye. Sima fɛn si ye ni bɛ kelen. An bɛ minnu ka kuma la sisan n'o ye ducilaw ye u tɛ mɔgɔ bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la transition ne tɛ kuma minnu dɛ bi m'u bila an nɛgɛnni na n'an wulila kuma o kuma u b'a fɔ k'an ka sabali an bɛ sirifukɛ fo fɔlɔ n'o ye Serifu Madani ye an sera a ma a ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ a ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw tɔɲɔlenw pour que k'u bila u ka hakɛw kɔnɔ Ala y'a kɛ o y'a ka ci lase u ma ci mɛn n'u ma ci mɛn anw yɛrɛ b'an ka ci lase ni Ala sɔnna ma an bɛ kɛnɛ mun fana kan Tokuna bɛ yen jɛgɛ usine bɛ yen centre de formation bɛ yen IBK yɛrɛ y'o jɔ mangoro usine bɛ yen 20 hectares o dira FIFA fana ma o bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen in kɔnɔ e n'a b'a kɔnɔ o kuma an ye mun de kɛ n'a fɔra sisan k'a fɔ ko kana mɔgɔw ka du ci ko ka sɔrɔsi kaburu labɛn o la ɲɛnɛmaw ma siyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ a bɛ k'aw miiri ko k'aw ka sɔrɔsiw yɛrɛ faga k'olu faga yɔrɔ labɛn ko k'u su dɔ ye est ce que nin ye hakilima baara ye wa donc u ka sabali n'u m'a kɛ u b'a jɔlen sɔrɔ u ɲɛ. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye zone reporter mɔgɔw ye u ye bɔliba min kɛ jumadon
an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye k'o sabata kɔnɔ na ala ka bila o sira kan n'an bɔra ye an balodan k'a fɔ kulun bɛ yen n'olu yɛlɛ ko ADS olu ye fara ɲɔgɔn kɛ an balodan k'a fɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ an ka dugutigilakaw ka se k'olu bila u ka makama kɔnɔ na dugutigilakaw ni bonya jumɛn de ka kan ne u kan ka segin u ma o kumatigi ye maa min ye min ye Mamadu Umaru Sidibe ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn k'a ɲɛfɔ sifinnakaw ye ko dugutigilakaw olu jɔyɔrɔ ye mun ye Mali ko la ni ko dugutigilakaw dugutigi dɔrɔn tɛ dɛ a ka alimami ko don a ka kerecɛn diinɛmɔgɔ ko don a ka kokɔrɔmɔgɔ ko don a ka donsow ko don k'olu mun ye jɛgɛ k'u ɲɛfɔ denmisɛnw ɲɛna sifinnakaw ye k'a ɲɛfɔ Mali ɲɛna ko jamana in n'a ma taa a taasira kɔrɔ fɛ n'o tun y'an ka ko kɔrɔw ye k'a ba don chefferie traditionnelle la an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ dɛsɛ ka bɔ a kɔnɔ donc ni ba donn'o la k'a ɲɛfɔ an ka mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ so dɔn yiri dɔn ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ tɛ an k'an yɛrɛ dɔn an ka segin an ka tabiya kɔrɔw ma an k'an ka danbe makara n'o kɛra jamana in bɛ développer bɛn bɛ na kelenya bɛ na Mali la an b'o de ko Mali in na kuma laban na Mali kura tɛ jɔ an ka culture kɔ Mali kura tɛ jɔ an ka tabiya kɔrɔw kɔ Mali kura tɛ jɔ n'an yɛrɛ m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye Mali kura ye mɔgɔ kura de mɔgɔ kura ye de hakili kura mɔgɔ kura ye de ko changement mɔgɔ kura ye de ko an k'an yɛrɛ kɔlɔsi an kun bɛ mun kɛ n'o man ɲi an k'o bila minnu ka ɲi an k'o minɛ ka taa n'o ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye Mamadu Umaru Sidibe ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na tiganingurula kunbaba ti ban kuma kɔrɔba de don fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kulo kulo kunbaba bi sɔrɔ la kunbaba min don farisogo bonya ko tɛ dɛ i b'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ bonya minɛ kɔnɔ min kan ka tɛngɛ o la an ka o dɔn n'an y'o dɔn a dɔ bɛ dɔ la an bɛ don fɛn dɔ la an tɛ don o da fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an balodan k'a fɔ recensement min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ ka kɛ o bɔra ka kɛ a bɛ ka kɛ hali sisan ko a kelen bɛ de dɔw bɛ yen ni fɛn o fɛn daminɛna k'a fɔra ko jamana bɛna nin kɛ e ka dɔn maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ wuli ka baarantanya fɛ bɛɛ bɛ wuli k'a ɲɛɲini e ka dɔn maa minnu b'a sɔrɔ olu yɛrɛ kuma dɔ la u b'a kɛ u t'u ka sara sɔrɔ ko recensement a kelen bɛ gɛlɛyaba ye bi sango Buguni mara yɛrɛ kɔnɔ na k'u ye baara min kɛ tɛgɛ dalen d'a kan n'a fɔra i ma fɛn sɔrɔ i kɔrɔmuso ka kɔɲɔko sen fɛ ka tila ka fɛn b'i kunna o ye gɛlɛyaba ye dɛ yaasa ka prêtɛkɛ di an ma min ye Zumana ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Can Zumana Buguni mɔgɔ caman bɛ dɔn ni Bɛrna de ye gɛlɛya min b'an kan bi Buguni mara la yan nɔ o ye an ka recensement général de ye recensement général bɛ kɛ Mali kɔnɔ san 10 o san 10 n'u b'a fɔ ma ko RGPH5 an y'o agent recenseur de gɛlɛya min b'an kan yɛrɛ bi na an ye formation kɛ mɔgɔ ninnu bolo an ka wari a ma di ka da jamana yɛrɛ n'a position kan u ye kuma caman fɔ an ɲɛna pour que an ka se ka taa baara kɛ bon an selen terrain kan yen nɔ u nana ni papier dɔw ye k'a yira an na k'a fɔ ko an ka baara kɛ ko an tilara an ka wariw bɛ di an ma baara yɛrɛ bɛ kɛ ni fɛn minnu ye o fɛn olu yɛrɛ an ma o si sɔrɔ o fɛn o ye jumɛn ye mɔgɔ bɛ se k'i jɔ ka mɔgɔ dɔ yira ko nin ye polisi ye ka da dalu min kan i bɛ taa sɔrɔ tenni de b'a la an bɛ se k'a fɔ nin ma ko polisi don mais baarakɛ tenni o si ma a d'an ma foyi tablette minnu dira an ma k'an ka baara kɛ tablette la i bɛ to baara la dɔrɔn 2 heures 3 heures tablette bɛ sa a yɛrɛ ma n'o kɛra i ka doniw bɛ tunu foyi ma da an ma an yɛrɛ b'o gɛlɛya kɔnɔ sisan an bɛ waati min na ko sisan agent bɛɛ lajɛlen mago bɛ wari de la pour que ka se ka fɛti kɛ ni wari ye mais wariko kuma yɛrɛ da tɛ ka se ka bila o la an tilara baara la an bɛ waati min na ko sisan u nana ka na telefɔni ni fɛn ninnu u y'a bɛɛ minɛ an na mais an b'an ka wariko la wariw ma sɔrɔ fana an ka baarakɛ sara dɛrɛmɛ kelen ma d'a ma an bɛ waati min na ko sisan tuma min na a bɛ baara in kɛ o y'a yira k'a fɔ ko a bɛna baara in kɛ juru la u ko n'an tilara dɔrɔn ko an ka wariw bɛ di an ma mais an tilara fɔ sisan an sigilen bɛ k'u lajɛ dɛrɛmɛ kelen ma di an ma an bɛ ka weleli kɛ waati bɛɛ u b'a fɔ an ɲɛna ko yɔrɔ tɔw ma tila fɔlɔ ko ni yɔrɔ tɔw tilara ko wariw bɛɛ bɛ di an ma an bɛ ka information sɔrɔ yɔrɔ dɔw la mɔgɔw bɛ k'a fɔ yɔrɔ olu la ko u ye dɔ di olu ma même hali déplacement u ma dɛmɛ kelen d'a ma an ka déplacement la an taara burusi kɔnɔnaw la ka taga tɔɔrɔ ni ɲaniw bɛɛ kɛ yen ka tila ka segin ka na zoro frais déplacement ma d'an ma foyi ma d'an ma kumakan laban na ne bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye surtout an bɛ waati min na sisan transition de bɛ yen ne bɛ welemada min kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u kɔfilɛ an jeunes la parce que baarako gɛlɛya de bɛ ka an bila nin ko ninnu caman na o de b'a to mɔgɔ caman bɛ na ka na an monopoliser k'an bila baaraw la an ka wariw tɛ sɔrɔ jeunes ba caman de bɛ Mali kɔnɔ yan minnu ye nin baara in kɛ ni u bɛ gɛlɛya kɔnɔ fɛn ma d'u ma formation in la yɛrɛ an yɛrɛ bɛɛ kusilen don a kan k'a fɔ ko an bɛ se ka wari ɲɛnama sɔrɔ formation in na
mais formation yi dumuni ma da ama ala ji ma da ama ala foi ma da ama ala wa anga formation yɛrɛ a wari bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan 1000 ani dɔɔni o yɛrɛ wari yɛrɛ a ye maɲumako min kɛ o wari kɔ problème yɛrɛ dan de don hali bi o ma se ka sɔrɔ an kɔni bɛ welemada kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u kɔfilɛ an na quoi parce que an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an jeunes foyi t'an bolo mais an kɔni ɲɛjɔyɔrɔw ye halisa ala ka jamana ala ka basigi ala ka jamana basigi an bɛ dugawu kɛ Charles Zumana y'a fɔ cogo min na ka bɔ Buguni ala ka kɛ ten ka min fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na ni n'a ɲɔgɔnna caman bɛ olu bɛ ni teriki tɔrɔgɔw kɛ ka dɛsɛ ka sɛgɛn ni kule bɛɛ kɛ fɔyɔrɔ t'a la a bɛ kɛ sɔrɔ ye wari ninnu e ka dɔn i b'a sɔrɔ jamana ye wulikajɔ kɛ a ko la nga i b'a sɔrɔ k'a sa sebaw ma o de ye gɛlɛyaba ye fɛn bɛ fɔ n'u ye nin ɲɔgɔnna baaraw sigi sen kan u ka jateminɛni baw sigi sen kan min b'a to a wariw bɛ don a da fɛ n'o kɛra ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an balɔrɔ k'a fɔ MINUSMA ka mandat o mɔnɔbɔra ko kura san kelen kura dɔ furancɛ tɛmɛnen na o baara min kɛra bɛɛ y'i ta fɔ dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a kun man ka kɛ dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ni kɛli kɛ dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛli yɛrɛ de ye wajibi ye nin baara min kɛra tɔn bɛ wele ko Yɛrɛwolo olu ka kuma lasera Siri Kuyate baara in kɛra olu b'a tila da ko senfɛ an ka Siri Kuyate lamɛn mais k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ MINUSMA na ni o ye diɲɛ jirajɔ tɔnba ka kɛlɛbolo min ni o nana Mali kɔnɔ kabi san 2000 ni san 13 an bɛ se k'a fɔ kabi o wagati malika caman y'a ye k'a fɔ ko MINUSMA ka ko ninnu tɛ ko jɛlenba ye parce que o tɛ se ka ko gɛlɛn jamanaden fanba y'a kanu ka wulikajɔ kɛ yaasa fo bɛ se ka siri cogo min na MINUSMA ka toli la an ka jamana kɔnɔ a yira k'a fɔ san o san o kɔni bɛ a lajɛ ka u ka toli an ka jamana kɔnɔ ka se ka san o san o bɛ san kelen fara kan fo kana taa se fo sa ɲina ma o kɔnɔna na an ye mɔgɔ ye ka mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ kɔni jamanadenw ni faamaw ka laɲini bɛɛ kɛra hali n'a bɛ kɛ sa MINUSMA ka to an ka jamana kɔnɔ nka fɛɛrɛ ka kɛ ko dɔw ka dilan n'o ye k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ a ka baara kɛcogo a ka falen dɔ la o ni an ka jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ a kana se k'a ka lamaka kɛ n'a fɔ a bɛ a yɛrɛ ye donc lamagaw ka kɛ ni jamana faamaw ka jɛ ye jamana o ni ka taa se fo a bɛ ye k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ fɛnɛ ale nana k'a fɔ k'a ka baara min kɛ a ka se k'o baara kɛ a yira ko wagati tɛmɛnenw na o bɛɛ kuma fɔra Nations Unies kɔnɔ ko bɛɛ jalaki bi MINUSMA kan MINUSMA kɔni ma yɛlɛma don taabolo la yɛlɛma min n'a kuma fɔra n'o ye k'a fɔ ko ka dɔ fara u ka toli la o wagati kunnama k'an ka jamana kɔnɔ an ka jamana faamaw ma ban mais u ye laɲini dɔ kɛ a yira k'a fɔ ko MINUSMA ko ale bɛ tɛmɛ ni san kelen baara ye tugun an ka faamaw nana yira k'a fɔ an bɛ dumuni minɛ i ko bi olu tɛna se k'u kun don kɔrɔ ka taa sɔrɔ u ye laɲini min kɛ o laɲini ma ta ba la Yɛrɛwolo tɔgɔ la an fɛnɛ b'a ye k'a fɔ o nɔ kan ni MINUSMA ka laɲini tɛ k'a fɔ anw ye laɲini min ta ko ta ba la donc u b'a yira ko donna nataw la kɛlɛw bɛna wuli ka ɲɛsin MINUSMA ma pour que o moins su ka se k'an ka jamana to an ye ka sabu kɛ o tɛna se k'a fɔ k'u bɛn'u ka toli to an fɛ yan ko san kelen d'u ma tugun ka taa sɔrɔ anw ka laɲini ye min ye o ma ta ba la an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Siri Kuyate ni tun ale kan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲini fɛn ni ka kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye chronogramme min y'a sɔrɔ n'o taara n'o ye ka se ka kalata jateyaw k'olu sigi sen kan ADP Maliba tɔgɔ la Musa Kone ale bɛ hakilila di o la an ka lamɛn ne ye Musa Kone ye ka bɔ Buguni Hɛrɛma kɔnɔ bɛɛ ko Tumu Musa ne bɛ tɔn min kɔnɔ o ye ADP Maliba ye ka foli di jamana ɲɛmaa ma n'a ma ɲa k'a fɔ chronogramme a sera ka bɔ walasa kalataw u ka se ka boloda an bɛ dugawu kɛ jamana in an mun ye politique mɔgɔw ye an bɛɛ bɛ an bolo da an dusu kan ka se ka hakilisigi kɛ ka ɲɛsin kalata in kɛko ɲuman ma bɛɛ lajɛlen ka se ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara in ka kɛ kɛcogo cɛɲi la transition ɲɛmɔgɔw u ye nin baara min kɛ an b'u fo ala ka a tɔ nɔgɔya walasa jamana in kalata ka se ka kɛ basigi kɔnɔ an bɛɛ ka laɲini ye min ye président min ni a bɛna se Mali kɔrɔ ala ka o nɔgɔya an ye kalata in o ka se ka kɛ mɔgɔ tata ye ka sigi jamana in kunna jamanaden bɛɛ ka hɛrɛ bɛ min na an mun ye politique mɔgɔw ye élection mun bɛ yen ni u bɛ ka na ni ala ye ɲɛmaa mun nɔgɔya an ye mankan min ni o wulila dɔn na o ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ tuguni walasa jamana in ka kosuma an bɛɛ ka diɲɛ ka kan kelen fɔ ka don da kelen fɛ ko ni bɛɛ ma min ɲa kɛlɛ tɛ o ɲɛ o kumala fɛ ni kalataw bolodala nin siɲɛ in na ala mana jɔyɔrɔ mun nɔgɔya mun ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka jisuma k'an koliji la ka se ka o ko ta ba la ka jamana sigi bolo kelen kan an bɛɛ ɲɛ b'a la bi Mali bi yɔrɔ min na bi Mali sɛgɛnnen don diɲɛ de tun bɛ jamana Maliba nin filɛ fɔlɔ ko bɛn b'a kɔnɔ mais bi k'a fɔ ko jamanaw ko o bɛ ka kɛ lombolanba ye o ye haminakoba ye n b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ ka se ka bɛn ka kan kelen fɔ ka taa sira kelen ta ka se ka jamana in k'a dilan an faso de ye Maliba ye
jamana o jamana i sigiyɔrɔ don i buruju bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ don n'o jamana diyara ka bɛn don o kɔnɔ e bɛ hɛrɛ sɔrɔ i bɛ nisɔndiya sɔrɔ mɛ ni kɛlɛ b'a kɔnɔ a ɲɛgan ye e ta ye kɛlɛ tɛ foyi dilan o tuma la fɛ malidenw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn élection nata in walasa mali bɛɛ lajɛlen ka se ka suma i komi a kɔrɔlen. an balodan k'a fɔ ni tun ye musa kone ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na an k'an bolo da dusu ka sanko jamana in an bɛɛ ka jɛ ka siratigɛ ɲɛli kelen min an bɛ dugawu kɛ ala k'o hakililaw ni k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa banankaw fɛ buguni marabolo kɔnɔ na min ye jumadon ye bana miiri datugulen kɔfɛ kalo 2 bɔɲanko ka gɛlɛya caman olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kumaɲɔgɔnya dɔw kun sabatira bana ressortissants minnu bɛ olu bɔra ka fara ɲɔgɔn kɛ ka taa mara ɲɛmaw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u tɛgɛ da takunda kelen na sango bɛn ni keleya bɛ se ka segin bana ɲɔgɔn na yɔrɔ kɔrɔba la bana ye dugu ye dugu min n'i y'a sɔrɔ dugu kɔrɔba don danbe dugu ni tabiya dugu ye bana ye ka wulikajɔ kɛ n'a ma ɲɛ ka fɔɲɔgɔnkaw nana fɔɲɔgɔnkaw bɛ se ka bali cogo min na ressortissants y'o baara sigi sen kan o kɛra sababu ye buguni mara ɲɛmaw olu k'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ don fanga b'a ka baara la nka n'u wulila k'a fɔ yɛrɛdamako don u bɛ sira d'u ma u ka taa yɛrɛdamako la nafa foyi tɛ mankan na o de senfɛ olu ye wulikajɔba kɛ kunnafonidilaw an yɛrɛ tun bɛ taama ɲina taali kɛra ka bɛn jumadon nɛgɛ kanɲɛ 9 waatiw la jamaba ye mɛri tun bɛ mɛri da la ka mɛri sɛnsɛn ka don lakanabaw tun dalen bɛ jamakulu in kan olu ni mɛri donna mɛri donnen kɔfɛ lajɛrɛba kɛra min ye ressortissants ye baara in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye u bɔra k'u datu o la ressortissants tɔgɔ la fama tun ye maa minnu yamaruya ka baara in kɛ Burulayi Keyita ni bɛ k'ale ma Luga Buguni ka taa se Fasiri Kone ka bɔ Sido baaraw daminɛnen kɔfɛ olu b'u ka nisɔndiya yira an ka olu lamɛn. Ne yɛrɛ Burulayi Keyita ye ka bɔ Diran faamaw ye yamaruya d'an kan ko n ka da mɛri ka kana a ma jɔ an somɔgɔw la. Banankaw an mana kuma fila la bi dɛ kuma kelen pewu a kɛra suguya suguya ye an bɛɛ kuma sulen tun don an tɛ se ka bɔ banankaya la ka kɛ yɔrɔ si mɔgɔ ye an nana bi bɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen ka dɔ fara o kan bana kɔrɔlen de y'o ye a fɔra ko mankan bɛ an fɛ yan c'est vrai an fɔra ɲɔgɔn kɔ hakilina de la an nana bi k'a fɔ ka bɛn kɛ faamaw k'an kana tile 2 in na olu kana sɔrɔ an y'an ka jujɛmɛla fura k'a jɛ pewu an nana bi ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔn ma bi jumadonya in kama jamana bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an minnu ye banankadenw ye ka bana segin a danbekɔrɔ kɔnɔ an nana ka bana kara k'an bɛɛ kɛ kelen wa an bɛɛ kelen an si ma fisa ni si ye an bɛ mɛri ko kɛlɛ min na an ka rencontre la ne yɛrɛ question posé gouverneur kun n ko sɛlɛ kura min bɔ ma kɛ mɛri ko la mali kɔnɔ n'an tɛ min kalama n b'a fɛ a k'o ɲɛfɔ an ye mɛri bɛ se ka suspend mɛri bɛ se ka gwɛn mɛ ka mɛri datugu an k'o ye depuis musa minɛ fɔ bi an ye gafe bɛɛ kalan an ma y'a kɔnɔ a ko k'o tɛ yen n'o dun tɛ yen an na mɛri datuguli kalo 2 nin alaw tana barika kama bananka an ka yafa ɲɔgɔn ma bi ka banan kɛ banan kelen n'i ye buguni commune ta k'a lajɛ anw ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ o ye ala ni maire n'a ka conseil ka cɛsiri ni population ye k'a ɲini an banankaw fɛ anw de kelen kun anw de kelen bi an bɛɛ y'an ka école kɛ dogo yan an tɛ dinɛ bananko la ka nin baaraba bɛɛ kɛ ka na san ja commune 26 la anw y'o fɔlɔ ye bananko an taara jɛ an k'a bɔ mɔgɔ ko kun an k'a kɛ an ka bananko ye banan kɛra cercle ye cercle ya daminɛ tɛ se ka kɛ kɛlɛ kan dɛ k'an ko hɛrɛba natɔ ye n'a fɔra k'an k'an tulonkan yɛrɛ la an mago bɛ fɛn caman na o bɛ taa k'an dan dɛ an k'an ɲɛsin ɲɛtaga ma depuis a fɔra san min ko bana est premier producteur de coton fo ɲinan jɔn sera ka tɛmɛ o la o y'an ka cɛsiri de an k'a bila an kunkolo la k'anw de banankadenw ye mɔgɔ tɛna banantilɛ ka d'anw ma mɔgɔ de bɛ se ka na bana ci ka d'anw ma n'a cira an b'an sigi a tumu kunna k'an bɛ sokuraw jɔ ala k'an kisi o ma a bɛ ka fɔ k'a tɛ kɔnna ka don bana an faso an tɛ se ka don o fana na n k'an na don dɛ bana ka bon ressource bɛ bana k'an ko n'o tiɲɛ an yɛrɛ ma ka bila an denw n'a mɔdenw ye o t'an ka ala deli yɛrɛ aw ca ni baraji. Ne tɔgɔ Fasiri Kone n sigilen don Sido ka dogo maire fo a n'a ka conseillers n bɛ foli lase an ka ressortissants minnu bɛ Buguni Bamako Sido a président filɛ nin ye quoi a n'a ka jama fo an ye kɛnɛ min kan nin kɛnɛ fitinin tɛ an bɛnbakɛw an mɔkɛw an faw olu ma deli ka fɛn min kɛ mun bɛna o ko de ye bi f'an k'o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn maire n'a ye fɛn kɛ ni conseil jɛkulu ye fɛn kɛ a kan ka baara bila cogo min na o procédure bɛ yen mais adamaden dɔw ka wuli yɛrɛ ma ten ka tɛmɛ dankari sira dɔw fɛ banankaw an na fɛn fɛn kɛ an ka ɲini ka sariya ɲini k'a ɲɛdɔn mais ni min ja o ka wuli k'o ka a sigi ɲɔgɔn na jamana tɛ dilan o cogo la dɛ fɔ jamana yɛrɛ ka kɛ jamana ye sariya ka appliquer dɛ a kana to min ma min ja don min o k'o kɛ o tɛ bɛn jamana kɔnɔ dɛ. Ni tun ye Burulayi Keyita ye ani Fasiri Kone ka bɔ Sido ni tun y'olu kan ye o sen fɛ bananka dɔw y'u ka nisɔndiya yira u ka maire nani na an ka maa dɔw lamɛn. Sata Kulubali ka bɔ Famambugura
nisɔndiya dafalenba de b'anw na bi ni bana dilanna o de ka d'anw ye anw ti kɛlɛ fɛ parce que kɛlɛ i kana don a la tasuma fitinin n'i y'a don binjɛra bɛrɛ tɛ dɛ mais sɔnni a bi wuli mɔgɔw tɛ se k'a faga bilen o de la anw de y'an dusu man ɲɛ n'o tɛ anw bɛ mɛri fɛ an ni n'an ka nafolo mais anw de t'o fɛ parce que a bɛna kɛ balawu ye kɛlɛ wulila Farabugu kɛlɛ wulila Kɔrɔnfɛla na a wulila nin tɔgɔra dɔɔni dɔɔni bon o de la anw de ti kɛlɛ fɛ kɛlɛ man d'anw ye hali bi Ala ka bɛn sabati ne ye madame Togola Wasa Samake ne ye Dogo commune conseillère dɔ ye an ka maire nali bi n'i ko k'an ka fɔ an dɔw b'a fɔ ni ɲɛji ye kabini sunkalo tile hakɛ fɔ kana se fɔ an ye don min na i komi bi mairie datugulen ye i mɔgɔ min bi yan o i mɔgɔ min ti yan o a kan ka kɛ kuma suliko ye ni Ala sera ka fanga ka i bila maire ɲɛ kana maire bila baara ka daminɛ o ye nisɔndiya ko de jamanadenw k'a lajɛ an ka sitani dabila n'a ma fɛn min tiɲɛ a t'o ɲɛ maire yɛrɛ filɛ nin ye n'i y'a sɔrɔ ko kɛlɛkɛmɔgɔ don mankan ye a ka jugu ka tɛmɛ nin kan halisa an b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka sitani dabila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ne ye Jara Sise ka bɔ Tɛgɛla vraiment maire wale a ye bi min ta maire kun Ala yɛrɛ dɔrɔn b'a dɔn ala an ka den dɔ wolola kɔfɛ yan an ka wolosɛbɛ ko ma se de dilan an donkile maire kɔnɔ maire ye baara min kɛ an ma a ɲɔgɔn ko ye maire si la yan jiko gɛlɛya yɛrɛ tun bi yɔrɔ caman na maire y'a bɛɛ ban an bɛ maire fo k'a waleɲuman dɔn vraiment a kɔni bi kɔkun fɛ maire bi kɔkun fɛ yɛrɛ dɛ Aramatu Ɲambele ki bɔ Tɛgɛla an ka maire nale tiɲɛ na nisɔndiyaba yan na walahi an tɛ se k'a fɔ ka sa dan na yɛrɛ maire ma fin kɛ maire ma jɛ kɛ Sunkalo Ɲambele premier conseiller bi nisɔndiya min na maire naga si tɛ an na ara wuli jama ne yɛrɛ kan tɛ kuma maire ni yɛrɛ min ye n yɛrɛ baden kɔrɔmuso den don ayiwa diɲɛlatigɛ ye kɛlɛ yɛrɛ wuli min kan o ta bɔ anw n'u ye ko wulu ma kunci kɔrɔbɔyɔrɔ la saa fuule Ala sugi sago ne ye Siriki Sise Tɛgɛla quoi kalifa ko an ta kulonkɛra banala lamini an bɛɛ bɛ kalifa fɛ an b'a la bi an b'a la sini ne ye Male Sise ka bɔ Tɛgɛla maire ko kuma yɛrɛ tiɲɛna a diyara an ye yɛrɛ a nisɔndiyalen don an yɛrɛ nisɔndiyalen don bi yɛrɛ Fuseni Togola Kɔcɛni bana an ka arrondissement ye Dogo ye nisɔndiya min na dantɛ la ne ye kalifa yɛrɛ bi ne nisɔndiyala ne yɛrɛ bɔra ka na kalifa kunbɛli kɛnɛ kan a diyara ne ye kojugu sitani a tɛ foyi nafa bana kunkolo de ye Dogo ye Dogo bila dɔrɔn bana bira mɔgɔ mɔgɔ nana ka bɛɛ fo Ala ka bɛɛ segin n'i ma ye Mamina Tarawele ka bɔ Famabugu la nisɔndiya min b'an na an ka maire nali la dansi t'a la maire sigilen an ka dugu nin kunna wallahi hɛrɛ ni hɛrɛ kɔ foyi ma don an ka jamana kan jiko gɛlɛya tun b'an ka jamana nin kan hali den tɛ sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ Ala ni jiko gɛlɛya sababu la depuis maire sigira don min na an ka jiko maɲumako banna maire sigilen yɛrɛ dabɔ tile Kalifa ɲɔgɔnna ma sigi an ka jamana kan ya fɔlɔ an b'a fɔ k'a barikada an b'a fɔ ko Kalifa ni fɛn min ye ɲɔgɔnna bi o y'a tigɛ fila de ye sabu Kalifa ɲana sintana ta kaman kɔrɔ a n'a tigɛ fila de bɛ kiri la nin an ye Kalifa place min dɔn dansi t'a la a tɛ se k'i ba fɔ la ɲalen b'an kɔnɔ yan Ala sago a sago ni tun ye bananga dɔw kan ye o kɔfɛ min merigila maire Lalabu Fɔnba ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Lalabu ye kuma min fɔ o filɛ an bɛ tile min na bi Mali bɛ 62 ans d'indépendance ni ɲɔgɔn ma ta ka jamana ni sɛgɛrɛ ka militaire dɔgɔtɔrɔso cercle o kɛra mɔgɔ minnu tile la an k'an k'olu fo mais an kana k'a tiɲɛbaga ye ni banako don dɛ ni politiki nana an b'o kɛ ni bana kunko nana bɛɛ bɛ misɔrɔ ta k'i cɛsiri mɔgɔ n'i bɔr'i faso kɔnɔ hali n'i taara sigi yɔrɔ wɛrɛ la n'i y'a mɛn ko tasuma ye ka di faso la i sigi yɔrɔ min i b'a yira la o don na ko he ne dɔn yan ne ka taa n faso la bana ressortissants bɛɛ Bamako fɛnɛ b'o fo kosɛbɛ nin kan ka kɛ leçon an bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnninmɔgɔ minnu bɛ salle kɔnɔ yan bi ne bɛ min f'u ɲɛna nin ko in kɔnɔna na action dɔw kɛra olu gɛlɛyara dɔɔni parce que an k'an ka cɛkɔrɔbaw bonya ka dugutigiw bonya yanni mairie ka na an ka furu tun bɛ siri dugutigi bolo na sali tun man ca ne b'a ɲini aw fɛ an ka segin mɔgɔkɔrɔba bonya ma bɛɛ n'i ka wagati don maa si kana kɔrɔtɔ fanga ye Ala ta de n'a seri ma i b'a kɛ wajibi la o ye Ala ta ye maa si tɛ se k'o bali wa ni Ala y'a minɛ i la i ni filaman minɛ i la o ye wulibali bananda de ye Dogo ye banankulo de ye Dogo ye a ka tigɛ a la n'aw tiɲɛna merijala bi tiɲɛ o kɔrɔ bana bɛ tiɲɛni ye Ala y'an kisi o yɔrɔ ni ko bɛ tali kɛ Lalabu la o kɔfɛ Dogo maire n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Kalifa Siribila mankan bɛɛ bɛ maire yɛrɛ min nɔfɛ a yɛrɛ ye kuma min fɔ o filɛ ne ye Kalifa Siribe Dogo commune maire a ye danaya da min kan décembre kalo tile 22 san 2016 ka na bila bi la laɲini kelen min bɛ n fɛ n b'a fɛ ka n ka mandat kɛ k'a ban n kana n balo jamanadenw na nin de ye ne kalikan ye banangadenw ni fɛn fɛn fɔra ne ma ani fɔ ka kan fɔ n'i y'a sɔrɔ ne hami tɛ ka jamana nin bɔ dingɛ kɔnɔ n'o ye ne hami ye ni gɛlɛya ni ni nɔgɔya ni Ala de kitiraw la Ala k'an dɛmɛ an ka bɔ nin dingɛ nin kɔnɔ mairie datuguli ni sisan cɛ mɔgɔ min lafiyara dana l'école maître ma mais a ka defu daminɛ nan tɛnɛndon
ne kuma an ka l'école maître ka papier signé k'u ka sara sɔrɔ so ni denw ka defu tiɲɛna a bɛna ni gɛlɛya wɛrɛ an y'a signé u y'u ka saraw sɔrɔ defu fana kɛra gouverneur fana a tun ko an ka nin min kɛ nin bi k'an k'a kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ni luga fana sera ma k'a fɔ a ye an ka defu bɛ sen na n'an nana nin kɛ ni cɛnni wɛrɛ donna la a b'an ka defu tiɲɛ a k'a bila juma na a sɔnn'o fana ma ni ko n bɛ kuma kan bi n bɛ ɲɛji bɔ mais kelen bɛ yen a k'a dɔn ko jamana la nɔgɔ man bon baara nin bɛ kɛ donni min kama kɔlɔn 30 ani kɔnɔ 3 château 6 kelen yɛrɛ dalen filɛ kɛnɛ kan an ɲɛ b'a la o tuma n'o balila tubabu dɔw de b'a wari dila ne ma u fana ye kalo kelen di yan yanni k'o ban ni ala sɔnna u b'u ka wari to a minɛn kɔnɔ mais ni kalo kelen o banna ni kɔlɔn ninnu ma se ka se an b'u bɔ a ma ala yɛrɛ ye n dɛmɛ kɔlɔnsenna ninnu pour que na kalo kelen ka temporiser u bɛ lala fɛ yen fɔlɔ n'u banna lala fɛ yen u bɛna kelen se Vokɔrɔ ka kelen se Fiana l'école la hami fɔlɔfɔlɔ min bɛna kan to Buguni o de ye nin ye nin ye ne kalo 2 ye Buguni n bɛ se ka don commune kɔnɔ mais n tɛ se ka don mairie la o tuma a sababu b'i la o a sababu t'i la o ne y'a ɲini ala ka hakili ɲuman di ma n k'an ɲɛ jɔ bana na o tɛmɛnen kɔ mɔgɔ 2,000 ani 790 de bɛ jigisɛmɛ yiri wari ta ne ta anglais a jɔra bon a jɔli ni bi cɛ n'i y'a lajɛ hali ni wari tɛ bɔ ne kun tant que maire n kan ka wuli ka taa sa tigiw ma k'a ɲɛnabɔ mais e kan ka taa ni papier min o bɛ mairie la yan o tan tɛ yen k'o ta n b'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala kɔni ma baasi kɛ min m'a ka balankun ye n b'o ɲɛɲini pour que a ka se ka ɲɛnabɔ coronavirus bɛ ten an b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini n bɛ Buguni fanga fo dɛ adamaden sabali ka kɔrɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye fɛn caman fɔra dɛ ko miliyɔn dira kalifa ma miliyɔn 5 dira ni n sigiyɔrɔ nin tɛ miliyɔn ko tɛ dɛ a minnu bɛ kɛnɛ kan nin yan i kungo ɲɛnabɔtɔ mairie la ni ala k'o tiɲɛ ye ko bi de ye juma ye ko karisa de ye dɔrɔmɛ 1 di ne kalifa ma n kana salatu tigɛ n'o ma sara dɔrɔmɛ 1 a ye kuranɛ ta ka na ne kalifa bɛ n bolo da la nin ye ne san 5 ni kalo 7 daminɛtɔ ye mairie la n'i y'a sɔrɔ bananka mairijɛla ko dɔrɔmɛ 1 de bɛ yen ko kalifa y'a minɛ i bolo surafɛ ye ko kungo de b'i da la n kana bɔ ɲinana ka san wɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ko hɔrɔn t'i kali hɔrɔn jogo jugu de ko don sɔni hɔrɔn jogo ɲuman y'i kali foyi t'i la dɔw fana bɛ yen bi olu kan ka wari ta kafo jiginna la ne de tun kan k'o signé o balila ni ala sɔnna an b'a ka papiyew signé a ka taa kafo jiginna la a tun tɛ yen dɛ mais ala n'a kira tun bɛ yen alamisa tɛmɛnen Buguni maire 26 u y'an wele k'an sigi ɲɔgɔn kan plan Mali fɛ plan Mali ye baara kɛ dugu minnu na u y'o duguw fɔ u ko bi k'u b'a fɛ ka Buguni commune 26 u b'a fɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn na u ka 3 premiers yira u la u k'o ye ala barika la dogo kɛra premier Buguni mara bɛɛ baarakɛko ɲuman na mais kalifa tɛ dɛ ne ka conseiller 23 bɛ latigɛ min kɛ o de don ka tila ka n ka dugutigiw fo ka n partenaire maire fo n'o lala ye ko minnu kun ye dogo ka bi a bɛ ko 7 bɔ alamisa natɔ a ma fɔ ko cercle ko kuma bɛ CNT la mais n'a ma bɛn ko dogo bɛ bɔ a la a sɔrɔla cogo min na bɛɛ b'a dɔn bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ n bɛna kuma sunsoroya ka tila ka kuma dɔ fɔ kalifa tɛ mɔgɔ gansan ye bana dɛ fanga bonya kama ne ye nin waati bɛɛ kɛ n ka denbaya kɔ n bɛna don ka bɔ aw bonya kama ne de y'a kɛ sinon an mɔlen ɲɔgɔn kan yan mairie kɔni ye jamana ta ye mais n siso ye n ta ye dɛ n siso ye n ta ye mais banankaw ne bɛ fɛn kelen fɔ aw ɲɛna bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɔkun ne mɔmuso Maga Ɲambele a bɛ bɔ Sogolona ne mɔmuso u y'a siri kina di ne mɔkɛ ma u y'a fɛlɛ a taara ka t'a fɛ k'a tɛ se ka di donna ma ko balima t'a la yan k'a tɛ se ka d'a ma a taalen u tilala k'a siri sinon ne ma mɔkɛ ye u y'a siri sabanan na kana gosi bulon kɔnɔ a ko k'an ye fɛlen bɛ tiɲɛ fɔ aw ye a fɛlɛlen a ko kɔkun bɔnna o bɔnna an bɛ bɛn o kan n ka sira min ye ne salen kɔ k'a fɔ ne kɔmaya ko dunanw don ne y'an ka siraw ɲɛ an bɛ layiru ta ɲɔgɔn ye kɔkun yɛrɛ wolo mana fɔ ne bɔnna maya ko dunanw fɔ ni dugu giriyara su ma u k'u ta ɲini fɛ wuleba ka ta ɲini fɛ ne mɔmuso Sabele y'a kuma fɔ ne ne mɔmuso bɛ bɔ kɔkun yan o tuma n'o ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kɔkun kɔnɔ yan a den na fɔ ma bi ko dunan ne ka dunanya bɛnna ma o ye tiɲɛ ye mais n mɔmuso o ye kɔkunka ye o ye Ɲambele ye n ba o ye kɔkunka ye o ye Ɲambele ye n muso o ye kɔkunka ye o ye Ɲambele ye n denkɛ 4 o muso o ye kɔkunka ye o ye Ɲambele ye n'o kɛra dunan ye o jamana kan o tuma n y'a da ala n'a kira kan ka koɲɛ yira u la a sagetɔ b'a ka sɔrɔ ni n bɛ tali kɛ maire ka kuma la nin de bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ lajɛrɛ in kɔfɛ lɛrɛ kelen bɔɲɔgɔnko maa dɔw de bɔra bereguruw b'u bolo marabafɛnw b'u bolo ka se ka na mairie dayɛrɛ ka n'a minɛ ka maaw to a kɔnɔ yen an yɛrɛ tun bɛ yen mobili min tun bɛ ne yɛrɛ bolo ko fu kɛnɛ ka mobili jeni o bɛ da la finitigilakaw donn'u n'o cɛ min ye o yɔrɔ dɔw ye u y'olu dɔw kɔni ka berew da olu fɛ ne ka mobili
ka gɛlɛya dɔw se o ma finitigilakaw ye fɛɛrɛ kɛ ka n'o tile minɛ ne ka sɔrɔ k'o ta ka bɔ yen fɛn bɛɛ kɛra kabini sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 na seli fana bɛɛ lajɛlen selila maa ninnu bɛ da la denmisɛnnin dɔw gabakuruw b'u bolo berekew b'u bolo bɛɛ k'i ta fɔ ka dɛsɛ finitigilakaw nana yira k'a fɔ mairie o bɛ se ka bɔ cogo min na mairie da wɛrɛ fɛ ka bɔ ni mairie olu bɔtɔla ni mairie u kɛla ka boli ka ɲɛsin mairie ni a bɛ mobili in kɔnɔ na gabakuru b'u bolo ka gabakuru ni berekew fili o kɔfɛ ka mairie ka so bɛ mairie kɛrɛfɛ ka taa ni mairie ye u ko k'u tɛ sɔn k'u to la moto 7 k'o jeni maa 9 bojango k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ maa jɔnginen ye nin ye dabalibanko ye dɛ maa dɔw ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko nin de ti kɛ anw ta yala min o bɛ ne dabali ban anw minnu ye kunnafonidila ye an bɛ bɛɛ lamɛn anw de ye nin kunnafoni fɔlɔfɔlɔw fa minnu yɛrɛ fɛ bi n'olu bɛ gɛlɛ la anw de y'u ka kunnafoniw tɛmɛ f'u k'a dɔn anw tɛ dɔ de kunnafonidila kɔ nka fɛn min bɛ fɔ baaraw ka kɛ sariya kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw k'a bolo kan n'o tɛ nin ɲɔgɔnna caman bɛ yen e ka da a bɛ daminɛ nin na a dɔ bɛ gɛlɛyaw bɛ don a senkɔrɔ f'u ka wulikajɔ de kɛ ka se k'o baaraw bali nin min kɛra u tilala ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o don kelen maire ma se ka to yen ka segin ni maire ye tuguni ka na n'a ye Buguni nin ye dabalibanko de ye fanga ka wulikajɔ kɛ ka maaw da olu ni maire ka taa ka tila maa dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ olu ka tila ka fanga k'u hakilila wuli ka bɔ yen ka tila ka maire gɛn ka taa ka so ka tila k'u kun da ka yɔrɔ kan a labanna min na kɔlɔsilikɛlaw minnu olu ye fɛɛrɛ bɛɛ kɔni kɛ ka se ka bɔ ni maire ye an bɛ waati min na ko bi maire kɔni a bɛ Buguni ka fɛn min fɔ banankaw ne de tun ye bana kanu kosɛbɛ n kanubaga kɛrɛnkɛrɛnnen an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Amadu Ɲamele ye ɲɛta tele la k'a fɔ ko bana ka di ye u ka saraka bɔ u ka fɛn o fɛn ne bɛ taa bana funba fɔ n bɛ kɛ ka banagaden ye k'a sɔrɔ kɛ an ka bɛn ni an ka kelenya kama ye ka tila k'a ye o bana kelen kɔnɔna na gɛlɛya kana fo ka tila k'a fɔ u bɛ taa gɛlɛya ta ka ɲɛ sama ye ne dabalibanko ka fɛn min f'u ye u ka sabali maa bɛ fan jɛgɛw ni sogo la ka sɔrɔ i ma kolo kari an kana den a n'a koli file a n'a koli ji n'a koli minɛ an kana olu file ɲɔgɔn fɛ dɛ anw de ye kelen ye an ye nin fɔ ka wele bila n'aw dalen b'a la k'a fɔ ko maire ka kɛtaw man ɲi a y'an wele maire ka sigi aw ka sigi an ka se ka ɲininkaliw k'aw bɛɛ lajɛlen la nka n dala ye tiɲɛ ye a kun di dɔn walima ne t'a kun yɛrɛ fɔ o ye dabalibanko ye ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan o mudamɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taga Sudan jamana kan kalo 8 tɛmɛnen kɔ halisa wulikajɔw bɛ Sudan jamana kan nin waati in na Général Abdel Fatali kelen ka fanga dafiri Sudan jamana kan dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na maa bayirika de bɔra k'u ka nisɔngoya taama kɛ ka jira sɔrɔlasiw la o nisɔngoya taama in senfɛ u ye mugu ci o kɛra sababu ye ka maa 8 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan jɔtigɛwalekɛlaw ye sira 2 tigɛ Burkina Faso jamana kɔrɔ Doronin Kaya o kɛra sababu ye ka maa balu u ka taamaw la kosɛbɛ ni waati na wulikajɔw bɛ senna Burkina Faso jamana kan n'an bɔra an taga OTAN kɛlɛcɛw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna caman fara u ka kɛlɛcɛw caya ka dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na u ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Madrid jɛkulu in y'a latigɛ k'a jira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ koro girinw ta walasa ka se ka Irisi jamana kɛlɛ wa u y'a jira fɛnɛ ko Irisi bɛ farati baaraba de la Irisi jamana kan ni waati in na n'an bɔra na an taga Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamanaden minnu kun y'u sigiyɔrɔ bila san 2011 waatiw la ni waati in na jirala k'a fɔ k'olu tɛna jate tuguni wa k'u tɛna dɛmɛ sɔrɔ fɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya an ka jamana diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ala ka kolo suma ni k'o sabati k'an ka jamana wɛrɛw ka basigi lafiya badabada an ka jamana yarabiya la ala k'a minɛ a jugu la k'an ka jamana bila siratigɛ jɛlen kelen kan